Awni yang ma bita amina gurunguru kasa tigela ni dogla wa ni fen fila dɔrɔn koma aw yɛrɛ ɲabala ni huile de coco n'o ye kokotulu ye ani bicarbonate alimentaire. An bɛ bicarbonate min k'an ka dumuni na o bicarbonate kelen de don. An bɛ barani dɔ ta an b'an ka bicarbonate an b'a yɛlɛma kɔnɔna na. Ne ka bicarbonate bɛ i n'a fɔ cuillère ba ɲɛ fila bɔɲɔgɔnko ale bɛ waati k'an bolo. An ka bicarbonate yɛlɛmana k'a ɲɛ an b'an ka huile de coco ta sisan n'o y'an ka kokotulu ye k'o fara a kan. I b'ale caya dɔɔni sabula ale bɛ tulu fɛ tulu min bɛ kasa gɛlɛnninw kɛlɛ kosɛbɛ. An yɛrɛ fana b'a bɛɛ dɔn k'a fɔ ko bicarbonate fana ka ɲi o ko sugu ninnu ma kosɛbɛ. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na f'u ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ. Ni min dilannen filɛ nin an fɛ nin bɛ waati kɛ ɲɛgɛn kɔnɔna na an bolo. Ale de dabɔlen don dogoyɔrɔ kasa gɛlɛnninw tigɛli kama. Adamaden dogoyɔrɔ dɔ y'a kamankɔrɔla ye. Kankɔrɔla ka jigin fo dugumana yanfɛ fan fɛ. An kolen jɛlen pasi an bɛ sɔrɔ ka nin ta sa k'a mase miniti 5 bɔɲɔgɔnko. N'a y'i ja i bɛ to n'a y'i fari la miniti 15 bɔɲɔgɔnko. O kɔfɛ i b'a sanango ka bɔ i fari la o y'a bannen i tɛ safinɛ k'i fari la bilen dɛ. Koko kasani bɛ sin ka taa wuli i kamankɔrɔla nɔfɛ ten dɔ. I bɛ tile kurukara bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma kasa jugu mɛn i yɛrɛ kɔ. N bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ ka fara a kan. Ne ni maanaw a b'aw jija ka kɛ huile de coco ɲɛnama ye sabula huile de coco bɛ ɲɔgɔn ye. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛnmaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ maa kɔnɔ.